ɲɛmɔgɔw ka sigi kɔnɔna la u bɛɛ n'a kan k'a fɔ sema jɛkulu MNLA MAA HCA n'o ye Yadi ka Ansardine tɔgɔ falenna ko HCA o dɔrɔn de don k'u u bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn kelen ye ka bɛɛ kɛ tɔnkuluba kelen ye munna parce que u bɛ fɛ ka kɛlɛ bolo da Faransi ka dɛmɛ kɔnɔ ka ɲɛsin Mali ma an balimaw ko u tun ye nin kuma fɔ u ka sigi dɔ senfɛ han novembre kalo tile 28 ka na décembre kalo tile fɔlɔ la 2019 ani ko u ye sigi dɔ kɛ sema mɔgɔw ka sigi dɔ kɛra u ye déclaration min kɛ o senfɛ juillet kalo tɛmɛnen u tun ye nin kuma fɔ u fana na. Il engage le bureau exécutif du MNLA à entamer ce processus de fusion sur la base d'une feuille de route consensuelle et respectant l'intérêt supérieur du peuple de l'Azawad et incluant toutes les forces vives partageant cet objectif. Comment kɔrɔ ye di? Nin ye janfan wɛrɛw de bololatɔ ye. Ko MNLA k'u b'a ɲini u ka tɔn bureau ba fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan nin baara ka daminɛ joona ka MNLA, HCA, MAA a jɛkulu ka bɛɛ farali ɲɔgɔn kan o baara ka daminɛ. A ka kɛ ni bɛnkan sɛbɛn ye u bɛɛ bɛ jɛ ni bɛnkan sɛbɛn min kɔnɔ kumaw ye wa u ka bɛn ko kan ko min Azawad jamanadenw ka nafa bɛ min na. Ils n'ont pas dit population, ils ont dit peuple. Quand on parle de peuple, ça veut dire qu'il s'agit d'un pays. Jamana kla hakil discours de do. C'est ça. En balmo. Au kɔfɛ u ka congrès la u kumana accord d'Alger kan n'o ye bɛnkan sɛbɛn min bɛ u ni Mali fanga ni ɲɔgɔn cɛ. U ye mun fɔ o yɔrɔ la kuma yɛrɛ i b'a a tɔ faamu o yɔrɔ de la. U y'a yira o kɔnɔna la k'a fɔ 7 ans après sa signature ko san 7 accord in signena Mali fanga ni rebelles cɛ ɲinɛ y'a san 7 ye. La mise en œuvre de l'accord traîne au point d'entacher sa crédibilité auprès des populations. Accord signena san 7 ko nka ko a waleyali o bɛ sulusala la bibi na ko danaya yɛrɛ tɛ accord in kan jamanadenw jigi tɛ accord in yɛrɛ kan bilen ko nafa b'a la. L'évolution des défis et la volatilité du contexte laisse penser que l'accord en l'état ne puisse répondre aux exigences du moment. En balimaw ko gɛlɛya minnu ni olu tun bɛ jamana kɔnɔ accord signé don ani gɛlɛya sugu minnu bɛ bi yɛlɛma donna o caman de la. Danfara bi caman de ni ɲɔgɔn cɛ. Accord signé na hukumu min kɔnɔ kunu o hukumu basigilen tɛ waati bɛɛ yɛlɛma b'a la ka don kow la. Fo ka mɔgɔ bila ka miiri k'a fɔ accord min signé na Mali fanga ni rebelles cɛ a filɛ cogo min na bi a signé cogo min na n'a b'o cogo la bi ko accord in tɛ se ka haju min bɛ yen bi k'a tɛ se k'o ɲɛnabɔ o kɔrɔ accord in nafa t'a la bi. A kuma kɔrɔ ye di a filɛ cogo min na accord d'Alger o de sababu la mugu ni kisɛ jɔra anw ni sɔrɔsi ni banbanci ninnu cɛ hali n'a y'a sɔrɔ u ka bolofara min ye terrorisiw ye olu bɛ ka tiɲɛni kɛ hali bi a bɛɛ ye maa kelenw de ye. Ko o accord ko nafa t'a la bilen nafa tɛ accord in na bilen. Et donc ni nafa t'a la mun de kan ka kɛ sisan à cet faire ko o hukumu kɔnɔna la o la sa. Le Congrès appelle la SEMA à prendre acte. À en prendre acte. Ko MNLA ka Congrès k'u b'a ɲini SEMA fɛ u k'a dɔn ko accord nafa t'a la bilen. Accord in a filɛ cogo min na bi nafa t'a la. Donc u ka décision ta décision min ni o bɛ bɛn nin yɔrɔ ma. A kuma kɔrɔ ye accord in kɔnɔ kuma
a ka fale walma a kɔrɔ ye o bɛ fɛ ka accord in de dénoncer k'a fɔ k'u bɔra accord d'Alger kɔnɔ u ye dugu minnu minɛ o y'u ta ye en ce moment mugu ni kisɛ o de bi kuma sisan nin de hakilina bɛ yen nin kuma in kɔrɔ fila t'a la n'o tɛ mais ne ka jateminɛ na a bɛ kalo 3 bɔ n y'a fɔ aw ye n ko kunnafoni jɔnjɔnw bɛ anw bolo k'a fɔ ɲɔgɔnyew ni kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na Kidal dɔw ŋaniya ye ko accord d'Alger k'u ka bɔ a kɔnɔ u k'a dénoncer Faransi de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ ka sogosogoma an balimaw donc ka yira aw la k'a fɔ siga t'a la nin ye janfan bolofara wɛrɛ ye min bɛ labɛn na ka ɲɛsin anw faso ma mais ni ala sɔnna ma a janfan tigilamaw ala b'a segin u yɛrɛbakun ma labɛn minnu bɛ senna bi Mali fanga ye ninnu bolo ja ye kabi waati jan i bɛ ka kuma fɔ siɲɛ caman bandaw nalen a kuma fɔ siɲɛ caman Abdoulaye Diop a taara Russie dɛmɛ daminɛ wagati a ko ni Mali ma jɛɲɔgɔn ɲuman ɲini a yɛrɛ la min tɛ Faransi ye ko Mali janfan min bɛ sen na anw faso tilali janfan de don et donc an balimaw ka yira aw la k'a fɔ ni ala sɔnna ma information an bɛ a suit et en même temps an bɛ ka kɔlɔsili kɛ pour que ni ala sɔnna ma armée a ka ca la nin semaine sini walima sa nin semaine ka ban u bɛna communiquer situation minnu ni olu kɛra ni semaine kɔnɔna la mugu ni kisɛw senfɛ inshallah an bɛ dugawu kɛ an faso ye nka nin tɛ taa fɛn min kɔ o ye wulikajɔ de ye o ye jija de ye o ye barita de ye n'a fɔra u ye ko anw bɛ nin tɔɔrɔ bɛɛ kɔnɔ Mali fanga ko preuve bɛɛ b'an bolo k'a fɔ Faransi de bɛ ka terrorisiw dɛmɛ anw faso kɔnɔ Mali fanga taara n'o kuma ye ONU na Conseil de sécurité de l'ONU ko a kuma ka kɛ Mali fanga y'a ka kɛta kɛ fo bi an balimaw parti politique 200 ani kɔ de bɛ Mali kɔnɔ parti politique 200 ani kɔ aw y'a kelen jumɛn min ye communiqué kɛ ka kuma pourtant a dɔw filɛ CNT kɔnɔ a dɔw filɛ gouvernement kɔnɔ u ni fanga bɛ ka jɛ et ils sont incapables de se prononcer sur ça o dun kumana ko la hali premier ministre fari man da la communiqué kɛr'o la organe unique mɔgɔw tali u ye communiqué kɛ o la an ma jɛ n'a ye an sɔnna nin communiqué kɛra maintenant ko an ka sɔrɔsiw fabaw ko Faransi de bɛ ka marifa di olu ma Faransi de b'a la ka an ka jamana sɔrɔsiw ka gundo ta k'u filmer k'a d'u ma Faransi de bɛ ka terroriste ɲɛmɔgɔw ta avion na dugu ni dugu k'a preuve bɛɛ bɛ yen ko Mali fanga taara n'a kuma ye ONU na a bɛ ɲini ka tile 15 n'a ma caya n'o ye bi anw ka jamana parti politique kelen tɛ yen min sera ka communiqué kɛ ka kuma nin fɛn in na a gɛlɛyara koyi an balimaw c'est grave hein mɔgɔ minnu ko partiw kan ka ci wallahi an bɛ jɔ d'u ma quoi parti politique sigikun ye ko Mali ka indépendance Mali ka souveraineté Mali ka unité Mali ka intégrité territoriale ko k'o défend ko ka tila k'u ka tɔndenw kalan ni valeur ninnu na après tout ça les partis politiques sont incapables ka kuma nin na ni n'an bɛ jamana sɛbɛ kɔnɔ komi parti kɛra jɔyɔrɔ ɲini wari ɲini halisa a dɔw nata dan bɛ Faransi ko in de kan il peut pas nin kuma kɔrɔ ye di an ni fanga bɛ ɲɔgɔn bolo nka fanga filɛ Faransi ko min na an ni t'a fɛ mais an tɛ se k'a yira le pouvoir doit tirer cette conclusion k'a fɔ les partis politiques là Faransi kanubagaw de don ils ne sont pas prêts ka fanga suit Faransi ko kuma in na
C'est-à-dire qu'ils sont d'accord avec la France. Pourtant, l'État actuel est contre la France, parce que la France est contre le Mali. N'a fɔra anw ka jamana parti 200 ani kɔ u dɛsɛlen bɛ ka ngeku u dɛsɛlen bɛ ka b'u da nin ko in na. Et puis ça y est, fɛn min ye dusukasi ye a maloya de tout la quoi. U tɛ mɔnɛ u tɛ fadenya a samɛ tout la a maloya tout la et puis ils ne sont même pas gênés. C'est pas la peine. C'est très grave. Ni ye nin kɛ jamana sɛbɛ fɛn fɛn ye ko parti bɛ yen ɲanguma partiw de ye jamanadenw wele ka jigin dugu kɔnɔ ka manifester contre pour dénoncer ce complot de la France contre notre pays et en même temps porter plainte a kan ka kɛ yɔrɔ min. Mais dommage. Musa Jamtɛnɛ bɛ bɔ nin sujet kɔnɔ an bɛ na terrorisme miiri jugu radicalisation a bɛ don maaw la cogo min n y'a yira la k'a fɔ n ko discussion in nafa yera la nin sujet in nafa yera la walahi.